Anka foli bɛ an lagɛba an lamɛnba bɛɛ lajɛlen ka taa Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma k'aw ladɔnniya ko ni aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ n'an b'a fɔ ma dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakar Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni cɛrili u ka na an k'an da don dɔgɔkun kɔnɔ an ka baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu tɛmɛna an bɛ se ka min faamu la ani ka jigisɛmɛ min ko la bi dɔgɔkun kibaru la an ka wele sera kunnafoni dila fila ma olu minnu b'an bolo kɔrɔ studio kɔnɔ yan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o dɔ ye Makan Fofana an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Bakar ko an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ lase u fana ma. Merci beaucoup Ali Sisa. An ka kuma filanan min b'an bolo n'ale ni Makan Fofana bɛna walawalali kɛ bi dɔgɔkun kibaru la ale tɔgɔ Burama Tarawele ale fana ka baara ye kunnafoni dile Burama Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa Makan an bɛ foli lamɛn foli diyara an ye an bɛ foli di yɛrɛ ma ka foli di filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an filɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan k'a fɔ u bisimila dɔgɔkun kibaru kɔnɔna la sabula kibaru ale de ye fɛn ye mun bɛ adamaden fa ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da ale de bɛ maa kunna sirilen foni donc an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ fɛn o fɛn bɛna fɔ ni sangadani kɔnɔna la bi don kɔnɔna la yarabi a ka kɛ fɛn ye mun bɛ se ka maliyɛndenw bɔ fili kɔnɔna la ka se ka dɔ fara u ka faamuyali kan. Baasi t'a la kunnafoni ale de bɛ dɔ bɔ mɔgɔ ka kunnasiri la o de b'an don bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ komi aw b'a dɔn a bɛ deli ka kɛ cogo min na an da bɛna se bakuruba damadamani ma o bakuruba damadamani dɔ ye an y'a jateminɛ k'a fɔ nin semaine in daminɛ ka taa lundi la an ka i b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ye maa minnu ta k'u bila an ka kalanko ɲɛmɔgɔ la yala olu ka hakilina dɔ tun ye ko nin semaine in daminɛ kalandenw ka kalansow siraw ta donc nin dɔgɔkun in daminɛ na an y'a jateminɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ kalanso caman an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ kalan bɛ kɛ wɔrɔ la privé ani public olu ye kalanso siraw ta o kalanso siraw ta la o bɛna saga kɔnɔ o kɛra k'a sɔrɔ kalanta bɔra dɔgɔkɔrɔ ni kalo kelen o kalanta mulu kɛra a kɛra togo jumɛn kɔnɔ ani an bɛ se k'an jigi sɛmɛ k'a fɔ mulu bɛ nale hali ka se maa mulu ka baara ye ka kalan ɲɛmɔgɔw ani kalansotigiw ani kalan mɔgɔ minnu ka baara ye ka kalan di n'an b'a fɔ olu ma école karamɔgɔ k'olu lafasa olu ni gouvernement u ka faamuyali bɛ togo jumɛn na u ka négociation bɛ togo jumɛn na fo ka taa se san laban na an bɛna essayer k'an da don o dakuruba dɔw la o bɔlen kɔfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ k'a ta mardi la n'o ye tarata don in fo k'a se bi la kunnafoni so caman ka émission caman consacrelen don ka taa Amérique ni élection min kun bɛ ka maa fila ka idée confronter n'o ye Kamala Harris n'ale démocrate ka mɔgɔ bɔli sisan ale ye vice présidente actuelle fana ye o ni Donald Trump n'ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ka taa 2016 la ka taa bila 2020 na olu kun bɛ ka fanga ɲini maa minnu ka baara ye élection résultat dili ani a sɛgɛsɛgɛli olu y'a jira k'a fɔ depuis mardi su ko Donald Trump ale de kɔni ye sebaya sɔrɔ ni élection in na Donald Trump ale dun tɛ mɔgɔ ye min dogolen don an na hali n'a y'a sɔrɔ a ka programme fo ka se sisan na wɔɔrɔ caman b'a la o fululen don mais a ye fanga mara san 4 ka tɛmɛ donc an bɛna essayer an ka waati filanan kɔnɔ k'an da don o la hali sisan Donald Trump ka segin ni fanga la o bɛna se ka kɛ jumɛn ye Afrique fo ka se Moyen-Orient ka se Europe yɛrɛ ma an bɛ se k'an jigi sigi jumɛnw kan an bɛ se ka jumɛnw préparer n'a bɛ na o kɛ tuguni parce que ale ye mɔgɔ min ye a bɛ na chamboulement caman an kɔni bɛ se k'an jigi sɛmɛ o kan donc o de b'an da don an ka bi dɔgɔkun kibaru la Makan Fofana e yɛrɛ ye mun jateminɛ k'a fɔ école ta ni bi cɛ an bɛ se k'a fɔ semaine kɔni taara ka se lundi la ka se bi la e ye mun jateminɛ écoledenw ka école ta sira la. Bon, ami a fɔ dɔrɔn école kɔni taara donc lundi novembre kalo tile 4 o y'a sɔrɔ komi i y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na octobre kalo tile fɔlɔ de a kun kan ka kɛ ko cogoya kama ni ji ye tiɲɛni minnu kɛ ji donna ekɔlisow kɔnɔ ji donna mɔgɔw kan bon dɔw fana taara ekɔliso ninnu donc ka taa si ekɔlisow ka yɛlɛma ekɔlisow kɔnɔ quoi donc kalo kelen bɔra dɔgɔkɔrɔ an kɔni y'a ye don ntɛnɛn
école tara donc novembre école clé nani la sil mun kera o ya ka fo école kon tara Mali fambe fe donc atale Mali fambe fe a soro école mun occupé le no chama kon be no mun libéré lo la ni jido na école so mun no famba fana o chogo su kelen a soro jiw jara quoi ka bo rola donc wala sil kon na jamana nyawo fo ko Mali kon kono fambe fe école tara mais funa bora yoro do la misala u famba kon ni la gana masawati yoro mun kon na quoi depuis 2012 fana ba jate mina ga fo o fanu no école ka fanga ka do ni olu manunu u chamante école bénéficier ou bien ou déplacer les radio ka se faba kono ou bien ka se ankra fe jamana na mais ere ka jate mina na école tani bi chase ke se ka comparaison kala santo école ta ani nyina école ta ere mu jate mina la bon santo école ta ni nyinanta différence batte no fona kara ko ye retard mun ta quoi retard mi parce que mo chama mun be no misalla ni ata bange baga kuna kalanta folo min bolo dala bange baga chama mun ya fo jamana yɛrɛ gɛlɛya kama kulu ye u sendo ku bolo do sira bɛɛ fɛ wala sa se ka denw ka kalan fɛnw san u se ka denw ka kalan u inscrit tɔgɔ sɛbɛn wariw ni fɛnw su ko sara kalo sara kɛ waati min na mais na b'o dɔgɔ kɔrɔ bon ni kalanta wɛrɛ nana kɛ a anguma a ɲagali ani a kɛ fɔlɔ min bolo dalen o ɲagali tɛ se ka kɛ kelen ye quoi mais o si t'a la gɛlɛman ye gɛlɛman bɛna k'a la min ye kalo kelen min bɛ yen nɔ n'an y'o jɛ o kalo kelen o bɛna fa cogo min na donc fɛn b'o yɔrɔ de la an y'a ye gouvernement kɔni kalanta don fɔlɔ yɛrɛ donc u nana fɔ ko entrepreneuriat donc kɛn yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen la donc u nana kalan fɔlɔ min kɛ donc babu fɔlɔ bolila o de kan so bɛɛ kɔnɔna ka walasa denmisɛnninw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a fɔ ko jamana tɛ se ka bɛɛ ta k'a kɛ jamana baarakɛla ye quoi donc mɔgɔ ka hakili la ta u yɛrɛ bɛ se ka baara dɔw k'u yɛrɛ ye cogo min na ya donc en gros kumaba la an b'a fɔ pour l'instant a taa cogo ka ɲi fɔlɔ parce que a daminɛ fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o tun ma fɔ o tun ye école karamɔgɔw ka côté ye mais an y'a jateminɛ k'a fɔ ko ni sen école karamɔgɔw y'u sen don a la u sen don a la cogo di u ka lafasalitɔnw de ko don u y'u sen don a la maintenant dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ma se u ka poste la fɛn kɛra waati min na a sɔrɔ olu ma se u poste la donc o sababu mun na n'o ye masala kɔnɔna hakili la an da bɛna so bɛɛ lajɛlen ma basi t'a la Burama Tarawele an bɛna se ma sisan e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ san tɔw ka se ani ɲina école ta la e ye mun jateminɛ a la école taara fo depuis lundi an y'a ye semaine kelen kɔni kɛra a la mais e yɛrɛ bɛ se ka mun jateminɛ ni denmansaw ou bien i ye min jateminɛ Boubacar Kalum i y'a fɔ cogo min na danfara mun bɛ ɲina kalanta la ani kalanta tɔw cɛ a danfara ka ca dɔɔni k'a sababuya kɛ k'a fɔ a bɛ bila contexte fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ kɔnɔ o ye actuellement jamana bɛ contexte min kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ an bɛ contexte min kɔnɔ bi yɛlɛmaba donnen don contexte caman na o ye kelen filanan ye jumɛn ye fɛnɛ report mun fɛnɛ bɛ yen report ma kɛ baasi ye report kɛcogo a dicogo donc a hakilila k'a fɔ o ye maa caman saliya kalanta la ɲina ni ma fili ni ma ɲinɛ kalanta report bɛ kɛ don fɔlɔ min na ni o kɛra ɲani octobre cɛ sabula a kun fɔra de le 1er octobre ko tun ye rentrée scolaire 2024-2025 ye mais an tun y'a ye bɔlɔlɔ sira dɔw kan k'a fɔ report tun bɛ yen fɔlɔ la mais o report tun tɛ Mali concerné o tun bɛ Niger de concerné et on a vu k'a fɔ ministère bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko non ko rentrée c'est bel et bien le 1er octobre olu yɛrɛ de communiqué kɛ k'o bila k'a yira k'a fɔ réseaux sociaux kan minnu bɛ k'a bila k'a démenti k'a fɔ report ma kɛ effectivement o tun tɛ Mali ta ye mais olu bɔra o mois kelen kɔnɔna la k'a fɔ ko bon ko la rentrée c'est le 1er octobre ko c'est bel et bien maintenu mais ni mɔgɔw nana ye k'a fɔ état ye catastrophe naturelle décrétée ça se fait bien un mois avant même la rentrée scolaire qui était prévue pour le 1er octobre en même temps
comité de gestion de crise sigira olu fen caman ye baara kɛ mais an y'a ye k'a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la olu de fɛnɛ tilala ka communiqué kɛ k'a fɔ ko le premier ko rentrée bɛ kɛ mais ni a nana fɔ quelques heures on ne peut même pas dire 24 heures parce que a tun tɛ tile kelen ɲɔgɔn na bɔ rentrée ye vendredi fɛnkɛ lundi dimanche de communiqué bɔra et puis communiqué in fɛnɛ bɔra cogo min na pour moi ce n'était pas la manière non seulement ni communiqué tun kan ka kɛ o tun kan ka conférence de presse belebeleba kɛ ka journalistes wele hali ni bɛɛ ma se ka na au minimum ka journalistes wele olu minnu ye kunnafoni cɛrɛlaw ye ka na ka explication di bon telles sont les raisons que rentrée tɛna se ka kɛ parce que bɛɛ lajɛlen bɛ k'a dɔn k'a fɔ sinistre minnu tun bɛ inondation kɔnɔna la olu caman tun sigiyɔrɔ bɛnnen don kalansow ma an y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ kun ma bila sen kan k'a fɔ ko olu ka bɔ kalanso ninnu kɔnɔna la u ka dogo yɔrɔ ɲini olu la hali n'a y'a sɔrɔ ministère de la santé ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale tun y'a essayé k'a fɔ catastrophe naturelle in kɔnɔna la ko Mali mago bɛ dɛmɛ dɔw la qui vaut jusqu'à 6 milliards et quelques pour que ka se ka école caman rétablir ka se ka sigiyɔrɔ di mɔgɔ caman ma ani ka balo ani dumuni di mɔgɔ caman ma olu baaraw bɛɛ tun bɛ sen na mais an y'a ye k'a fɔ o baara bɛɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara tun ma bila sen kan mun tun bɛ se k'a fɔ sinistre ninnu bɛɛ ka se ka école ninnu évacuer bien avant le 1er octobre pour que kalan ka se ka taa parce que nin kuma in bɛɛ bɛ mun de yira o ye jumɛn ye k'a fɔ a gérera rentrée in kan sabula mun de la an y'a ye k'a fɔ octobre kɔfɛ octobre kɔnɔna la san ba wɛrɛ nana san mun yɛrɛ bɛ n'a ɲɔgɔnna famana ka na kosɛbɛ o ye dɔ fara jiw kan bɛɛ nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la report in bɔ a kun kuma bɛɛ hali n'a y'a sɔrɔ a fɔra retard la a fɔcogo ma ɲa n y'o fɔ n ka kuma kɔnɔna la parce que ni kunnafonidilaw tun welela bon pratiquement anw de tun bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ report ko tiɲɛ tɛ rentrée le 1er octobre mais vu la situation vu telle situation a tɛna se ka kɛ o tun bɛ ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye anw fɛnɛ tun bɛ jigin an ka basew kɔnɔna la ka t'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw tun bɛ se k'a faamuya kosɛbɛ sabula n balimakɛ bɔra k'a fɔ rentrée in na le 1er non seulement communiqué bɔra mɔgɔ caman donna da caman fɛ dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ déplacer ka taga yɔrɔw la dɔw tun bɛ vacances la yɔrɔ la bɛɛ y'i gulon communiqué kɔni bɔra une semaine k'a fɔ kɔni ko rentrée bɛ kɛ le 1er a dun bɔra yɔrɔ min na o ye ministère de ka yɔrɔ ye olu minnu ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma n'olu ye mun fɔ mais dan o kɔni ye mɛn tigila yɛrɛ ye u bɔra k'a fɔ tuguni ko kunnafoni minnu bɛ ka cɛri k'o tɛ tiɲɛ ye donc du coup mɔgɔ tɛ se ka d'a la k'a fɔ bilen ko report bɛna kɛ bon denmansa an y'o de fɔ contexte fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi o dogolen tɛ mɔgɔ si la Mali bɛ situation min kɔnɔna la bi situation financière la bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn bon ni dun ye maliyɛn ta i k'a lajɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye ne bɛnkɛ denmansa caman b'a préféré k'a fɔ nasɔngɔ ma sɔrɔ k'a fisa k'a fɔ ko n den tɔgɔ ma taa sɛbɛn ekɔli la walima a ma sagi sɔrɔ sabula maloya don denmansa bolo denmisɛnninw ka sagako bɛ cogo min na denmisɛnninw ka selimafini sɔngɔko bɛ cogo min na ekɔli ta don k'a fɔ denmisɛnnin bɛ n bolo k'a ma sagi sɔrɔ walima a ma fini kura sɔrɔ walima a ma samara sɔrɔ walima a sera ekɔli la don k'a tɔgɔ ma sɛbɛn maloya don den caman bolo et puis denmisɛnnin ka hakɛ fɛnɛ don a masa kan n'a sera ekɔli la ta don ye k'a tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la ka sagi san ka d'a ma ka scolaire ninnu fourniture scolaire ninnu san ka d'a ma bon u ye report kɛ mais n bɛ fɛ ka mun fɔ constat ye jumɛn ye ni 4 novembre in na duti t'a la k'a fɔ mɔgɔ caman fɛnɛ tun sigilen don a kan sabula an ye kunnafoni mɛn mɔgɔ caman da fɛnɛ k'a fɔ ko nin fɛnɛ bɛna reporter hali n'a y'a sɔrɔ ça n'a pas été le cas mais mɔgɔ caman tun sigilen don a kan k'a fɔ qu'est-ce que nin fɛnɛ tɛna reporter wa parce que embarras du choix tun bɛ mɔgɔw la kɔni c'est plus ministère minnu bɛ yen k'a fɔ ka baara yɛrɛ bɛna kɛ jumɛn jusqu'à ce que mɔgɔ caman y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan pour voir maintenant réellement si bel et bien hali n'a y'a sɔrɔ u ye communiqué caman bila dɛ u ye communiqué caman bila k'a fɔ ko nin kati in na k'a bɛ ta mais malgré tout parce que ni ɲɛmɔgɔ ye kuma fɔlɔ kɛ ka tila k'a yɛrɛ sɔsɔ yɔrɔ filanan na kɔni duti bɛ don a ko la hali ni mɔgɔw ma ban tagali ma sa o b'a sɔrɔ an bɛ lundi ɲɛ lajɛ non ne bɛ mɔgɔ caman dɔn sabula ne yɛrɛ ye n'i ye kunnafoni di ci dɔ yɛrɛ i bɛ taa ka taa ekɔliso caman de la an ye denmansa caman ye an y'a kuma mɛn jusqu'à ce que le lundi le 4 an ye vérification ni reportage kɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman denw tun ma taa ekɔli la sabula a b'u kɔnɔ k'a fɔ hali ni u taara ekɔliso la kalan tɛna kɛ donc a ye impact ba boli ekɔli ta kan maintenant an fini défi ye jumɛn ye a bɔra ka communiqué mun fɛ a y'a jira k'a fɔ ko état ye catastrophe naturelle mun décrété k'o de y'a bali o de sababuya la report kɛra mais an y'a ye k'a fɔ les enseignants du 15 signataires du 15 octobre olu mɔgɔw bɔra fɛnɛ ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di mun sen fɛ u ko ministre ma kuma bɛɛ lajɛlen fɔ kuma bɛɛ lajɛlen ye jumɛn ye o ye de k'a fɔ k'a ye report mun bila k'a fɔ ko catastrophe naturelle don
k'olu m'a fɔ ko o sen t'a la ko mais o tɛ kumaba bɛɛ ye ko ko wɛrɛ bɛ ko duguma k'a ma mun fɔ o jumɛn ye k'a fɔ ko olu ye rendez-vous caman ta n'a ye rendez-vous mun na n'u ma suite favorable sɔrɔ a kɔnɔna la n'u ka doléances bɛɛ lajɛlen ma ta en compte donc olu dun fɛnɛ bɛ congé o bɛ vacances kɔnɔna la u yɛrɛ ka kuma la fanga foyi si tɛ école maîtrise la ni kalan ma ta donc olu sigilen don k'a makɔnɔ rencontre fɛn fɛn kɛra ni suite favorable ma sɔrɔ a la olu caman ka fɔ la dɛ u ye mun fɔ an ye o ye k'a fɔ est-ce que ministre ma sera o kɔlɔlɔ dɔw de ɲɛ ka report kɛ wa donc hakili la k'a fɔ tagalen ɲɛ an bɛna don a détail la mais justement an kɔni bɛ se ka mun fɔ pour un début vraiment ɲinan école ta ani école ta tɔw ma kɛ kelen ye jamana ka situation fɛnɛ b'a la ministère ka communiqué ni démenti ninnu olu fɛnɛ caman yira a la mais heureusement ni 4 novembre in na on a vu que école caman na premier ministre yɛrɛ ye ouverture ninnu ni fɛnw caman assisté donc on espère bien et report minnu kɛra enseignants ye mun fɔ ministre ye k'a fɔ k'o de kama k'a ye report kɛ pour 1 mois o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana bila tuguni parce que 9 mois t'an bolo bilen on ne sait pas u ka programme ye jumɛn ye t'an bolo et contrainte caman fana bɛ bon jamana n'o bɛna jouer école ta maka an bɛ min jateminɛ sisan école ta kɔni kɛra école ta an bɛ se k'a fɔ a kɛra effectif a kan ka kɛ wɔɔrɔ hali na an ka miirina bɛ an balima m'olu ta ka se ka école bénéficier ka sababu kɛ insécurité b'olu ka wɔɔrɔ la mais sisan gouvernement défi yɛrɛ jumɛn de bɛ gouvernement bolo k'a ta ka ɲɛsin hali ani école mɔgɔw jɛkulu m'olu sigilen don école kalanbagaw ka lafasali ani fɛn promoteur ka lafasali défi jumɛn de bɛ actuellement gouvernement kan k'o lever avant que san tɔw la an bɛ m'olu assister n'o ye grève 1 semaine 1 mois ye olu kana na u kunda an kan tuguni. Bon, défi min bɛ san kɔni i b'a fɔ Burama bɔra k'a fɔ cogo min na o fanba bɛna kɛ école karamɔgɔw ta fanfɛla de ye quoi donc an y'a ye kalanta reportele kɔfɛ le ministre a essayé de se racheter a ye syndicat reçoit a synergie reçoit Sinec a olu bɛɛ reçoit quoi donc octobre kalo kɔnɔna na maintenant mɔgɔ kun bɛ siran o yɔrɔ de ɲɛ parce que enseignants ka laɲini min bɛ enseignants bolo n'a sɔrɔ ko problème bɛ na sisan a ka teli ka bɔ o fanfɛla de fɛ fɔlɔ donc nous ni enseignants sera ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ olu ka laɲiniw hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ dɔ ka se ka d'u ma généralement enseignants tɛ caman ɲini o n'i ye enseignants ninnu ka revendication fɛn fɛn jateminɛ o tɛ caman ma ɲini o i bɛ taa sɔrɔ n'u nana tableau sanfɛ u bɛ taa point dɔw bila mais ni dama sera ka d'u ma u bɛ baara kɛ n'o ye fɔlɔ quoi donc gouvernement ka défi fɔlɔ ye min ye toujours dialogue ka maintenir ni enseignants ni ɲɔgɔn cɛ ni layidu minnu taara o layidu ka bɔ a sira ma n'o de kɛra o de bɛna to grève tɛna na kɛ donc kalo kelen kɔni jɛra ka ban kalo kelen an bɛna na rattraper maintenant ministre yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko il n'y aura plus de petites économies donc k'a fɔ ko an bɛna na a fɔ k'an bɛ munumunu yan fɛ ou bien k'a fɔ ko an bɛna na congé ko an bɛ dɔ ta yan fɛ ka dɔ ta yan fɛ o kɔrɔ ye min ye ka san calendrier o ma bila fɔlɔ parce que ministre yɛrɛ y'o fɔ u ma calendrier bila fɔlɔ mais calendrier kɔnɔna na u bɛna o ta en compte calendrier scolaire u bɛna ta en compte donc congé ninnu olu fanga bɛ dɔgɔya n'olu fanga dɔgɔyara ka examen ninnu repousser dɔɔni kalanbila ka o repousser ka taa fo juillet peut-être fo juillet ban waati si possible examen dɔw bɛ se ka don utu kɔnɔna na yɛrɛ comme kalan yɔrɔ ka ca ka taa quoi donc n'o sugu kɛra ani rattrapage organisé les samedis nous sera ka samedi ninnu ka to ka demi journée k'o la kalan na je pense que fɛn caman bɛ yen nɔ u bɛ se k'o kɛ quoi sinon n'o tɛ a ka gɛlɛn mais gɛlɛya min bɛ yen sisan n'an y'a jateminɛ mɔgɔ caman ka faamuyali la o ye musakako de n'o ye syndicat ani gouvernement yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais fɛn fɛn sirilen don musaka la est ce que ni musaka ma bɔ o la surtout ni gouvernement yɛrɛ ka communiqué bɛ fɔ ko situation du pays est ce que ni musaka ma bɔ e ɲɛ bɛ solution wɛrɛ la ka nin ko in résoudre tant que ni musaka bɔ tɛ bon
parce que an bɛ ladɔnniya fana kɛ k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye nin fanga in yɛrɛ a sera ka bi sɔrɔ facteur caman de y'a to Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga binna mais a facteur belebeleba dɔ fana tun élection bɔlen kɔfɛ a la o ye denw ka école ko ye ni grève caman tun ye an y'a yira article 39 caman tun bɛ n'o y'an ka fanga ɲɛmɔgɔ ye olu y'a yira k'a fɔ article in bɛ se ka labaloya article in bɛ se ka concrétiser bi bi na n'a nana fɔ san 4 ou bien san 3 kɔfɛ k'a bɛ tila k'a fɔ k'olu k'u muɲu dɔɔni est-ce que ni musaka ma bɔ muɲu bɛ se ka kɛ bon muɲu kɔni muɲu hakɛ de b'a la et puis mɔgɔ bɛ muɲu cogo di o ye exemplarité de ye mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko karisa ka muɲu a k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka misali di quoi donc je pense que ɲɛmɔgɔw kan k'o de ta en compte kosɛbɛ n'i y'a ye hali waati dɔ la anciens b'a fɔ ko b'u muruti parce que o ɲɛ bɛ dépense dɔw bɛ ka kɛ fan dɔ fɛ u ka jate la anciens ka jate la a t'a kun bɔ quoi donc olu ka dépense ye dépense prioritaire ye ka tɛmɛ fɛn caman kan u ka jamana na donc ni ɲɛmɔgɔw sera ka olu ɲɛmɔgɔw yɛrɛ sera ka misali di comme je l'ai dit anciens filɛ nin ye u tɛ caman ba ɲini ni dɔɔni sera ka d'u ma ni musaka da kɛɲɛni tɛ juru de bɛ taa o wajibi de o jamana tɛ se ka sera juru ɲɛ o n'i ye Mali jamanaw ta diɲɛ jamanaw ta ou bien Afrique jamanaw ta jamana minnu endetté don kosɛbɛ Mali t'olu la o c'est vrai juru b'an na mais juru wɛrɛ de bɛ taa kɛ walasa crise kalan n'i ye fɛn fɛn don kalanko da fɛ an b'a fɔ ko mansa dɔw ye juru ta walasa ka denw ka kalanminɛnw ni fɛnw san wa jamana fana bɛ juru ta walasa ni crise dɔw bɛ ta ka bɔ yen nɔ n'a ko a tɛ juru ta a tɛ ɲɛnabɔ dɛ donc juru bɛ sɔrɔ cogo min na an bɛɛ b'o dɔn basi t'a la Brahma an bɛ se ma sisan Makan kɔni ale ye min préconiser ale y'i bolo sinsin min kan o ye dialogue de dialogue ka kɛ syndicat ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ani acteur fɛn fɛn bɛ intervenir école ko domaine na walasa consensus dɔ bɛ se ka sɔrɔ mais an ɲɛ bɛ consensus mana sɔrɔ togo o togo Mali gɛlɛya caman bɛ yen bi na n'o ye enseignant ta fanfɛla ye o ye musaka ko de article 39 b'a la article wɛrɛw b'a la hali promoteur d'école b'a la lycée fana ka promoteur fana b'a la a yiralen don ka fɔ musaka caman de bɛ gouvernement na certes a bɛɛ tɛ ko a bɛɛ kɛra ni fanga in kɔnɔ mais jamana ye fɛn dɔ ye jamana ye continuité de fanga dɔ mana bɔ yen o ka juru a n'o ka avantage dɔ in bɛn'i sigi o kan mais sisan e bolo fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ ni musaka yɛrɛ bɔli tɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an kana grève wɛrɛ ye ɲinan san in tɔ bɛ se ka dérouler cogo min na ka wagati kalo kelen min report taara k'o récompenser cogo min na. Boubacar an bɛ a fɔ école ko in n'an ko k'an ka kuma fɔ bi ne bolo an bɛ nin mois de novembre in bɛɛ kɛ a débat la a ci ban fii que sujet fila ye sinon j'aurais voulu que vraiment sujet kelen dɔrɔn k'o ta parce que c'est très très capital i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔna la enjeu ti Bamakɔ dɔrɔn ye Mali kalanko la bi il faut qu'on se le dise chaque enfant malien a droit à l'école a droit à l'éducation n'an y'an ka jamana lajɛ a bɛ contexte min kɔnɔna la bi malgré nous on parle de la rentrée scolaire 2024-2025 mais village caman de bɛ à l'heure où je vous parle ni wagati nin kɔnɔna la minnu bɛ yen ni u ba n'u faw bɛɛ bɛ sigiyɔrɔ ɲɛɲini de la mɔgɔ minnu bɛ yen ni o ɲɛ b'a ba n'a fa wulitɔ la ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la ka taa dugu wɛrɛ la u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na u t'a dɔn u bɛ sigi yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ se ka kalan fɔ o denw ɲɛna wa yalima olu denw ti maliyɛn denw ye wa olu denw ni kalan ma kan wa olu ti maliyɛn o ti Mali kɔnɔ yan wa o ti ka kɛ yan wa donc pour te dire tout simplement enjeu in fanga ka bon kosɛbɛ parce que mois de octobre min yɛrɛ mun tɛmɛna n'an bɔra a kɔnɔna la qui est mois de la solidarité et mois de l'exclusion mɔgɔ si kana to bolo kɔ mais anw minnu bɛ Bamakɔ yan c'est vrai anw b'a la report kɛra mais olu yɛrɛ minnu bɛ yen ni dugu t'u bolo mɔgɔ bɛ ekɔliso ko kuma fɔ olu ya yalima n'an bɛ kalanko kuma fɔ an b'a fɔ k'olu sen bɔ a la wa olu fana ni ekɔliso la tagaman kan wa n'an ko k'an bɛ kuma gɛlɛya bɛ enseignant ta bɛ tiɲɛ don donc n'i ye éducation ko fɔ vraiment i bɛna ye k'a fɔ acteur caman bɛ interpeller département caman bɛ interpeller nin yɔrɔ in na min profiter vraiment hali bi ka wele bila an ka jamana marabaaw ma sabula i ka kuma kɔnɔna la i ye question dɔ fɔ n bɛ segin a kan o ye jumɛn ye k'a fɔ feu El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ka départ fan caman ye denmisɛnninw tɛ ka sɔrɔ ka taa école la donc an bɛ rappel kɛ k'a jira k'a fɔ armée monte en puissance an jigi b'u kan o armée monte en puissance vraiment hali bi lakanabaliya bɛ yɔrɔ minnu na transition daminɛ na an y'a ye k'a fɔ dugu caman bɛ yen minnu t'u minɛnen don minnu seginna mais on voit à ces derniers jours là notamment dans la région de Bandiagara dugu caman de bɛ yen minnu bɛ ka wuli donc
o impact bɛ se ka kɛ jumɛn ye école ta kan parce que bibi na k'a jira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ta ka école bénéficier i b'a fɔ constitution a consacré cogo min na certes défi de gouvernement non défi de maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mais o situation tɛ fɛn ye k'o daminɛna bi depuis 2012 ni ma fili ni ma ɲina Mali population dɔw bɛ yen n'o ye nord yɛrɛ sisan a ma ka don centre la o caman ta ka école bénéficier donc certes solution wɛrɛ bɛ se ka ɲini o la hakili na falen bɛ se ka ɲini o la olu bɛ se ka école sɔrɔ cogo min na mais bibi na jumɛn de bɛ se ka kɛ dialogue kɔfɛ walasa syndicat o minnu bɛ école ko domaine kɔnɔ ani gouvernement bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ cogo min na walasa kalo tɔ min bɛ an bɛ se k'o kɛ école ko la cogo min na parce que Mali kɔnɔ an b'a fɔ report kɛra mais a mɛnna Mali kɔnɔ est ce que an delila ka kalo 9 yɛrɛ kɛ kalan na congé mana bɔ a la parce que grève yɛrɛ 10 jours ni 15 jours ni y'olu fara ɲɔgɔn kan ni mois in kɔnɔ est ce que bon justement i ka kuma in c'est pour revenir au sujet si je ne me trompe pas o jumɛn k'a fɔ report mun kɛra a impacté jumɛn de mina et puis comment sauver l'année scolaire o de ye sujet yɛrɛ vif du sujet donc sur ce point i ye mun fɔ Mali la an mɛnna ka sɔrɔ an ma kalo 9 kalan mais heureusement fort heureusement i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen nɔ fo k'an k'o fɛnɛ fɔ ɲɔgɔn ye ancienne ministre mun tɛmɛna Dedo Ousmane elle avait fait de son mieux a tun ye baara caman bila bolo kan depuis transition mɔgɔw nana ka ko in d'a ma bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ vraiment année scolaire tun bɛ ka kɛ grève o kuma an tun famana a ma kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la san 3 in kɔnɔna la dɔɔni à son temps o ye kelen filanan fɛnɛ examen tun bɛ kɛ programme tun bɛ bɔ cogo min na examen tun bɛ déroulé ten sabanan ye jumɛn ye fraude ninnu ni fɛn ninnu Mali kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ examen bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ surtout ma fɛngɛ fuite kɛ ka foyi kɛ fraude ma y'a la k'a jira k'a fɔ fɛnɛ enseignant ni minɛna avec complicité élèves ninnu fɛnw na aw bɛɛ bɛ traduit devant la justice olu baaraw bɛɛ bilala sen kan donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn o ye pour que hali bi an ni ka sauver rentrée in ka kɛ an ka ɲinɛ 1 mois kɔ si on le veut balimakɛ bɔra ka fɛn caman fɔ rien n'est impossible dans la vie le pouvoir le vouloir c'est le pouvoir si on le veut exactement que année nga sauver comme année tôt là rien n'est trop tard mieux vaut tard que jamais quoi est-ce que vous voyez mieux vaut tard que jamais donc na la jona depuis maintenant ka ye ka fo contrainte fin de se ka na enseignant wa côté là parce que question est du meni a y'a fɔ enseignant ti bɛrɛ kɔ ni du y'an ka jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ secteur yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye jamanaw clés ye parfois olu de kelen do bolo kɔfɛ fɛnw ye o secteur jumɛn enseignant b'o la journaliste b'o la santé b'o la armée tun b'o la hali n'a y'a sɔrɔ bi yɛlɛmaba donna armée ta kɔnɔna la mais e bɛ se k'a fɔ ne ye yɛlɛma mun donna armée kɔnɔna la armée ka budget minnu faral'o kan valorisation minnu kɛra armée la est ce que o kɛra enseignant ta côté la wa est ce que o kɛra journaliste ta côté la est ce que o kɛra santé ta côté la wa bi min na n'i kɛra agent de santé ye pour que i ka kɛ nafolotigi ye fo n'i ye pharmacie dɔ ou bien clinique dɔ dayɛlɛ sinon e kɔni ka baara bɛ bila mɔgɔ furakɛ de ma n'i ma farati kalo sara min bɛ d'i ma par mois i bɛ to bigi ninnu fɛnw na n'i kɛra école maître ye ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw dɔn minnu banna école maître ma k'a sababuya kɛ k'a fɔ un enseignant c'est à dire e sara da dɔnnen don kalo mun bɛ bɔ kɔnɔna la mission t'i ye a ka an kana don olu bɛɛ détail la don o don dɔ bɛ fara malobɔrɔ kan don o don dɔ bɛ fara tulu kan don o don kurantigɛ ko ninnu ni fɛnw bɛ na mais e y'a ye k'a fɔ chaque mois k'a fɔ dɔ bɛ fara enseignant sara kan wa catégorie dɔw bɛ yen kɔni ni donn'olu la olu bɛ kɛ mais école privée ninnu ni fɛnw bɛɛ kɔnɔna la bi enseignant sara ye joli ye donc n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ k'o bɛɛ ta k'a lajɛ o dun bɛ ka taga mun di jamana ma parce que an ka ɲɔgɔn nɛgɛ bɔ a la quoi jamana si tɛ se ka développer Nelson Mandela y'a fɔ l'éducation est l'arme la plus puissante pour développer un pays jamana si tɛ se ka développer n'i ka éducation n'i m'a don ba la donc an bɛ mun fɔ nin yɔrɔ in kɔnɔna la pour que ka sujet nɔgɔya o ye du k'a fɔ c'est vrai que an donna retard la mais enseignants bɔra k'u ka déclaration kɛ u ye conférence de presse kɛ k'u ka laɲini fɔ est-ce qu'il y a faamuya u ka laɲiniw dɔnnen don u ka doléances dɔnnen don u y'a kɛ communiqué hakili la k'a fɔ ni ministre yɛrɛ sigira ka échange caman kɛ donc an kɔni bɛ mun dɔn bi dɔrɔn o ye k'a fɔ suite favorable ka kɛ n balimakɛ y'a fɔ ko ka juru ta nin bɛɛ ma se juruko la o seulement dɔrɔn ministre ka bɔ k'a décréter au moment que ministre de la santé colonel Assane Badiolo a y'a jira k'a fɔ catastrophe naturelle là on avait besoin de 6 milliards mais demain minnu sɔrɔla c'est plus de 6 milliards. Oui, mais au demain caman taara au sinistre ka oui au ministère de la santé mais ministère de l'éducation monsieur si non mais minnu dira ka don santé la sinistre ni inondation non e juru de ya dɛmɛ tɛ ya la Chine a fait l'aide
la Russie a fait l'aide. Est-ce que moi c'est qui jigida mo wala ki jamana jigitaw ibiga programmation de ke ministre be ni fo domuna. Vous savez que jamana est partenaire ari munu ma da ma juruto fene ba duga intérêt de koso on fo nyogo ine ala munu me ni bini e on wele kana kuna fondi la. C'est vrai amega na ma fene be ka intérêt de koso jena tike fem pestre le intérêt de la mo bi deno rolla anye kuma mun fo la ki ban dumini do ma dono la ka do idena intérêt do jumeni do ni den kalana abe kodo akli be daile shini machine ngena ma abse je ta abse ga duta abse ga jamana ta wo intérêt do donc jamana fene kan wo di laje bi ka fo intérêt mun be na kan do demsenu na ka wa kalan ko assurer intérêt mun be na kan di école metruma janko o ga bla meilleure condition ko na la ko se ga demsenu ko la o demsenu me se anga jamana bo ame dekun kono bi sans te mentir ka fo éducation de bafira mali ko na la il faut que il est temps anga bo lu ko na la ancien nga ko anga na mine kulengela déjà ka fo un mois de retard kera na manya ka fo wi préavu ke ma fa beb se ga tare mais ministre ka laje aka tout possible ke mun be se ka ta kuma ba mun be se ka ta akolu ta mun te se ka ta anu ka si ka dialoguer ou ka ben pour que au minimum préavis de grève ni année scolaire 2024-2025 qu'on a là angana se ga me jango ka fo ka taga fo ou be ka ke bolé ka la yini ambe do ka lisa ka do klo matula maka anna jatemina ka fo sa anga jamana en kata sa laba mu lutemena peut-être en se ga kuma wati ka salo aya ye ka fo changement climatique ina les périodes mimina ni chaleur intensité be bunya ka ira ka fo courant fana tay ko so ko no ali courant te braworo la ou bina complication chama do parce que jamana be obligé de qui adam soni do amina do période la na fra un mois ta est-ce que nyina au moyen nous ka nga blessing ka wa do mi blessing ka kuma chamana jamana dunka yani école dunka fait santé era de kama parce que ni ya jete na wa classe no mi to ko mina e ma chama me classe ko na fra chaleur be ntuko ni quarantaine fana dibibe est-ce que ebe o ko indaga to ko di yan merci chaleur ko normal bron yoro mi fo mu feka na toujours ka sago ron ka don quoi c'est vrai am ka kuma ni report ni ani report ni abna sa ke mi men yoro na faudra que en hakli ka jigi fana jamana kono kala woro mun be no nu datu wule no quoi et mars terminé 2024 là né cluster de l'éducation à city sans velay donc mi mo sans fait aucun fo kalanso ba clinique ma kono ton koy non to bay école te njolé impacté akacha ba ke me duru acha 500 000 quoi acha 500 000 parce que luka chiffre no lwa tari lwa ta no le école clienta no bi effectivité ça va chaque école ou jate école din que ça va quoi donc la nin que ça va donc école ba ta kala nin que ça va absa que voilà donc et chose et absa que école chama mi no ka chaere mais do ki va sur clin tabo mais classe chama bo ka cha donc au moins l'état ka sura ka jate bonu quoi et maintenant imagine eko jate na ka fugo ma ba ke me durunu ko tiata wala jamana kono ibaro sini akagele sini sigilare odla souvent ni tora ki miri mali sini na abi siran quoi surtout jamana zone do be no ibi retard yere mino da jamana zone u bla retard yere la kujugu e nebe misalata segu bago fala si académie konnana kapu mi fala segu bago kap de farago école kelinte no ko minda leno oluta bon no lié no insécurité de doke parce que administration foi te no ali collectivité ali mairie ti daele ita so école so gonna na foi te falbo no fonko foi te no mo si atikula mo jati gela bon mo num be no obita iren lawa a mettre obita jaga mine mo la min kadu ye mo si tsega u balala diva donc yoron musa goyala o konna na ebse ka fo enseignant ka kata kalanke ya ne enseignement ke bi boy no habita mopti région na c'est la même chose ni sera mode ba ko fa la fait c'est le laisser aller jene fa la fait ne IFM ko fe nek nga tanga stage de responsabilité ke jene konna de la donc ne kan ata village jene au ça c'était en 2018 ya nek nga ta stage ke yorom na o kele kan affectation bo
ala ma une semaine ke ne labɛn ko n bɛ taa ala ma une semaine kɛ o tilala o y'a tɛ se ka kɛ ko tilala ka segin ka réaffecter yɔrɔ wɛrɛw la donc i bɛ t'o zone baden lajɛ ten nɔ ça ne va pas dans le pays wa jamana yɔrɔ dɔw la dɔw bɛ ka fara a kan ka taa fɛɛrɛ à moins de 200 km de Bamako yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ moins de 200 km de Bamako o ni Kulukoro cɛ a dɔw ni Kulukoro cɛ tɛ kilo 100 bɔ mais jamana bɛ nin cogo sugu de la quoi donc vraiment ni fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ il faut k'an ka fɛɛrɛ ɲini kɛrɛnkɛrɛn o fɛɛrɛ dɔ ye mun ye a ka ca quoi yaro an école jamana na partenaire dɔw ye l'école à la radio y'o fɛn ninnu kɛ mais o si tɛ se ka école karamɔgɔ yɛrɛ présence jɔyɔrɔ fa mais madrasa bɛ yɔrɔ dɔw la mɔgɔ ninnu filɛ nin ye Banbati wale mɔgɔ ninnu filɛ nin ye bɛɛ a dɔw tɛ fɛn fɔ madrasa ko ninnu na quoi le fait que sɛbɛnni bɛ ka kɛ arabu ni fɛnw na donc u b'a fɔ u ka jate la o problème t'o la donc école jamana bɛ se ka jateminɛ peut-être investissement dɔ kɛ o madrasa ninnu soutenir o bɛ se ka denmisɛnnin dɔw dɛmɛ an bɛ b'o la ka na i ka kuma fɔlen in na sisan vraiment a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ quoi parce que Mali kɔnɔna na sisan pratiquement fait chose an bɛna don mars kɔnɔ yɔrɔ min na funtɛni bɛ commencer ka na donc fo ka taa fɔ an sera juin juillet ma sa o bɛɛ bɛ kɛ funtɛniba de la funtɛni an ka jamana contexte ani kurantigɛ fana voilà kurantigɛ an b'a fɔ o fan o base ye duguba kɔnɔna ninnu i b'o duguba kɔnɔna intéressé kosɛbɛ an ka effectif pléthore de don i bɛ taa sɔrɔ classe dɔw kɔnɔ ne yɛrɛ ne donna n'a ye classe kɛ ka tɛmɛ classe dɔw kɔnɔ i bɛ taa école jate fo 70 ni kɔ pour ne pas dire 80 classe dɔw kɔnɔ n'a fɔra ko ni denmisɛnniya yɛrɛ ta a ma nɔgɔn dɛ k'a kana sugolo ɲɔgɔn sanfɛ ka kalan kɛ o la vraiment a condition a ti apprentissage nɔgɔya quoi maintenant an bɛ ka fɔ ko jamana difficulté financière bɛ yen nɔ sinon n'a sɔrɔ ko hali jamana tun bɛ se ka système solaire dɔw ɲini k'a don classe dɔw kɔnɔ a ka fisa quoi peut-être a bɛ se ka ventilo dɔw système solaire ni moyen tun bɛ yen nɔ o tun bɛ se ka ɲini ka don classe dɔw kɔnɔ a bɛ fisaya mais à défaut de ça o obligé len kana kalan tali daminɛ de sacrifice kana kalan tali daminɛ peut-être voilà n'u na kalan kɛ 7 heures ka taa se midi ma donc kalan ka ko kɔnɔ ni maître sera ka u jija o kɔnɔna na fɛn caman bɛna se ka kɛ wulafɛla ninnu fɛ fana a ka gɛlɛn dɔɔni quoi a ka gɛlɛn dɔɔni an yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la ɲina école ta yɛrɛ ni ko i bɛ mot kelen kɛ ka qualifier dɔrɔn peut-être o mot kelen facilité min minɛ i hakili la a ka gɛlɛn donc gɛlɛya caman de b'a la difficulté caman de b'a la mais u y'a yira k'a fɔ année calendrier année scolaire ma bɔ fɔlɔ donc yan'o ka bɔ e bɛ se ka mun de préconiser hali fɛn ka congé parce que congé fila de bɛ di vacances fila de bɛ di décembre fo ka se fɛn filanan fana bɛ di mars kɔnɔ mun de bɛ se ka mun de k'o la walasa écoledenw bɛ se ka année normale suit cogo min na fo ka se ka examen o kɛ parce que école dan tɛ i ka jamana dɔrɔn ye i ka jamanadenw fana ka ɲi ka compétir u kɛrɛfɛ jamanaw de la ani diɲɛ jamanaw kan mun de bɛ se ka k'o la walasa Mali bɛ se ka place maintenir voire même que ka place wɛrɛw ta don nataw la bon ɲina année exceptionnelle de donc n'o kɛra i fana bɛna mesure wɛrɛw de ta mesure min n'olu bɛ taa mesure exceptionnelle de ta quoi et congé min filɛ nin ye sa congé de Noël filɛ nin ye o b'o supprimer ka bɔ yen nɔ o bɛ kɛ décembre de o bɛ kɛ décembre kɔnɔ parce que ni wagati ne il faut le dire ni wagati ne kalan kɛ wagati ye quoi a supprimer wagati min na peut-être ni Noël sera a bɛ se ka tile 2 di kalandenw ma a bɛ se ka tile 2 di kalandenw ma o bɛ taa kalan o kɛ repos la on continue donc peut-être faut mars donc nous peut-être congé pas que o se ka hali a jateminɛ ka semaine kelen ou bien tile 10 ɲɔgɔnna d'u o la an bɛ continuer n'a ye ministre ka lase la kalanta don a y'a fɔ ko vacances o bɛna na dɔ bɔ vacances kuntama na donc comme an ma calendrier ye fɔlɔ quoi ni dɔ bɛna bɔ vacances kuntama na o kɔrɔ de ko peut-être juillet bɛɛ bɛna kɛ kalan na ou bien examen dɔw bɛna kɛ fo juillet ban wagati ka don utu la quoi bourse kɔnɔna kɛ est-ce que depuis juillet yɛrɛ denmansa caman jigi t'a den ne kan est-ce que hali n'o bɛ examen la o bɛ se ka taa école la parce que an minnu ye kalan dɔɔni kɛ bourse kɔnɔ juillet la kalan tɛ kɛ dɛ ayiwa ni ji a bɛ dépend ji cogoya kɔni na ni ji nana kɔni a bɛ cogo caman yɔrɔ dɔw kɔni na karamɔgɔ directeur hali ni DCAP ta déplacer la ka taa o den tɛ taa ni san tonna don bɛ taa kalanyɔrɔ de la a dɔw yɛrɛ dɔw bɛna a f'i ɲɛna ko karisa maître ko ye hali ka sɔrɔ samiyɛ ma se yɛrɛ k'a fɔ ko karisa singa ma a bɛ taa nin yɔrɔ in na parents ka mɔgɔ b'olu ci min bɛna kɛ parents ka mɔgɔ b'olu la k'a fɔ ko i bɛna se ka parents sensibiliser ou bien k'i bɛna n'u diyagoya ka bɔ sira in a ka gɛlɛya dɛ donc n'an kɔni cours bɛ se ka accélérer cogo o cogo rattrapage ka kɛ
congé nous a supprimé nous a supprimé peut-être clé fla clé demande ni repos de demsenu ma am continuer naï peut-être samedi nous bega ke kalana dimanche doronga ke repos don quoi samedi bega ke kalana sinon togo da wona woni ni sanji bina vraiment ma fo ni minu me examen classe la ta e bi soli ga ta na soro yiri tiga ba fem no be foro bara mi e bi soli ga ta o lari wula fe fana la même chose bi bo kala la to la donc arama de reka kana iga performance ya pse ga chama mbo bo ala quoi ya donc ni jamana kon mi fere mi nge samedi ka fere di ka nyina jouer ni utu quoi parce que jouer ni utu ali jouer rete école de chama sore ali examen bon peut-être exception ça que minu mi fena quoi examen classe ou la defu nous parce qu'on a minu mi defu na fere pse ga peut-être mais no redu barakala ya aka gelen il faut le dire nyina ane koni amiga tata chuko mina koni ni ama seka rattrapage ke tilala yan ka so wati kon ma big gela yere di musala tala fi tata na to ba ko kauma donc trawle et biseka mune yere fo a peut-être comme ko kuma programme bo folo no e congé ou ani examen ou déroulement mais biseka mune fo kuna linala ou bien yere ka la face à face là ou biseka réalité do kana da ba ko drama ka fo peut-être ali tout mo comme seka ta ko là alors que ame du chamando ame tukuda chamando et olubuga wakati mulu fo ko peut-être ko na doni tawla o ba soro mo ko tay ko so la blene o ba soro ali école do la kalan seka parce que école de la Jibé donc Boubacar, vous savez, la mesure est très simple à prendre. On a fait un mois. Je ne dirais pas que c'est peu, mais c'est pas beaucoup aussi. Et Bora Kafeka Kuma Konala, année scolaire d'Okera, les 72 heures, les 48 heures là, c'est plus d'un mois. Non, c'est plus d'un mois. C'est plus d'un mois. On m'a confronté une situation là. Les vouloir, c'est les pouvoirs. Si il veut dès aujourd'hui. Mécanique la blasting andron ancien terre nous koluka ko gérer folo grève go kuma kana fo fio donc na ya donc a fo grève ko kuma ma fo 8 mois de ba amulo au lieu de 9 mois quand j'ai munu meke du décembre kataka c'est mars numa pratiquement à dola même mundo c'est pour 2 semaines aux 2 semaines na tiabora ka fo sanno na ablala fofana na bora 2 semaines na ka ke 1 semaine donc on aura 2 semaines ka fara no bora retard là il reste que 2 semaines donc aux 2 semaines na fena ye ka fo nyina ya fo to comme na changement climatique munu me chamia chama me ga décaler fena to ni kataka au lieu que samia ko adamne mois de mai là pratiquement me ga bon mois de mai qu'on a la canado faut juin juillet qu'on a là donc 2 semaines nous refena be soro qu'on a là il suffit tout simplement que mesure kataka enseignant la bonne condition qu'on a là ou quoi c'est ga accélérer air supplémentaire ou beb c'est ga lanyini ka ke programme ko de do ni enseignant même est engagé ka motiver les nous mais mon fille ga 8 mois programme qu'on a lancé 9 mois programme qu'on a lancé ga asega ayere enseignant ni enseignant motiver les nous ka fo non baloko nous ni sosora ko jorota la fiefio ka motiver les nous abina erreur là classe d'examen mo nous ta en temps réel erreur qu'on a là obsega beke ka ban 8 mois qu'on a la problème ti mais le problème est jumeni il est ka fla de fo et jumeni o changement climatique mi anya ka fo salongo ou la da faire au kala on borala vous l'avez fait quand on bora la rentrée tu me de 8h à 13h mais il y aura un instant mes partenaires de Willy justement assigner dans le système solaire mouni au cas que ambule exemplaire ni bekanato autorité au boulot ça blanya fo jamana kalanko bekanato jamana nyemoko boulot aka ko damne la yak ma foka fo mouni formation professionnelle ou ko lu développer il y aura un bébé ali bi partenaire de Willy ani banyuma ke chama amado nga fo jamana communauté wartiki dote commune konnala donc amani o wartiki commune de fait heureusement fort heureusement amobe wakati mun konna la o salaire wakati o fene duye pano fene so wakati de ka sawa ke ka fo classé de 8h à 17h pratiquement 18h temps fi ngatia donc au temps dun konna la clé du fene ye pano fangadi donc ama nyini mali wartigi bela jelen fa ale yere ni se ka pano 250 kg 100 kata batterie 100 kg ça ou batterie 120 kg ça nga sigi classé do konna la pano 250 kg batterie kg a se ka classé kg ta i se ka dimseni biolon vla mo fo anga ke dimsen biolon vla ventilateur fladron lumière kota la absolument lumene
donc olu denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ Boubacar Kalo Samake sababuya la donc ni waritigi bɛɛ ye o initiative pérenniser ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan œuvre président ka œuvre sociale tun bɛ forage ni fɛnw tun na an b'a ɲini o œuvre sociale mɔgɔw Agib n'a ka équipe u k'a essayer k'a fɔ école so bɛ ka aménager cogo min na hali ministre yɛrɛ wari mun bila k'a fɔ k'a bɛna kɛ école so rénovation ye ni rénovation kɛra u kana ɲinɛ panneau solaire kɔ k'a don école so bɛɛ lajɛlen na ni waati min kɔnɔna la ni Mali partenariat signé Russie ni Chine ni Émirats arabes ninnu fɛ o partenaire kelen kun kana da énergie dɔrɔn ma dɛ o partenaire kelen fana tun kan ka bila sen na école so bɛɛ lajɛlen na an ka école so bɛɛ ka équipé sabula an y'a ye k'a fɔ salongo funteli kama école suspend wula fɛ o ye combien d'heures ye o yɛrɛ ma ca kalo kelen o ka ca kalo kelen donc pour que an kana bila o perdu kɔnɔna la kalan ka se ka kɛ du matin au soir an b'a ɲini vraiment partenaire fɛnɛ u ka partenaire ka ca école i b'a dɔn n bɛna mun f'i ye partenaire baden de bɛ école bolo il suffit tout simplement que même ministre de ye interpellé a ka politigiw bila sen kan a ka démarche kɛ partenaire bɛ ani baɲumankɛw des personnes de bonne volonté olu ka se école bɛɛ lajɛlen ka fɛngɛ ni nin ye quoi. n bɛ fɛ ka fitinin min fara o yɔrɔ in kan c'est vrai fɛn décision bɛɛ c'est le pouvoir central mais surtout école so ninnu ta mairie kan ka sɔmi joona quoi parce que école mara bilalen don mairie de ka bolo kan commune kɔnɔna na yaya donc mairie duguma école yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ togoda min na ou bien a bɛ quartier min na i bɛ taa sɔrɔ CGS bɛ yen comité de gestion scolaire bɛ yen donc olu école fɛn bɛ kɛ n'olu sɔmina joona olu se ka démarche kɛ a ka teli olu ka sira ka teli ka tɛmɛ a ka bɔ fo a bɛ bɔ pouvoir central la ka na quoi ni CGS sɔmina joona ani mairie sɔmina joona u bɛ se ka démarche caman kɛ ka nin fɛn ninnu sɔrɔ. an yɛrɛ y'a jateminɛ sisan ni école ko in na k'an b'a da don a la an bɛ sini sɔrɔ a la mais i ye comité de gestion fɔ simplement ne b'a fɛ ka n bolo pointer yɔrɔ dɔ de kan i b'a jateminɛ tuma dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ a bɛ maitre dɔw bila ka taa i b'a sɔrɔ c'est insuffisant donc o CGS ninnu de ka ɲi ka maitre 2 ou bien maitre 3 k'o sara ta i b'a sɔrɔ hali o maitre 2 o 3 sara dɔrɔn tɛ sɔrɔ mairie bolo ani dugu yɛrɛ bolo ka di olu ma yɛrɛ fo bɛ tila ka na kɛ baara bila ye n'a fɔra ko ka i occuper ni fɛn gestion panneau solaire ko ninnu ni fɛnw na a bɛ kɛ hali sisan non ça c'est les écoles communautaires o école communautaire ou ye quoi mais hali sisan an bɛ min fɔ jamana ye u k'u hakili to a la hali sisan dialogue ka kɛ hali sisan min tɛ taa ni wariko musaka tɛ n'olu yɛrɛ o promesse di u ma ko u miiriya to n'o ye avant que fanga tɛmɛlen ka bi o ka se ka ɲɛnabɔ promoteur fana ka juru minnu bɛ yen ni min bɛ se ka kɛ o ka se ka kɛ ani an ye programme fana ka nin réalité in fana tenir en compte n'o ye changement climatique fo ka taa se report de 1 mois min kɛra an b'a yira k'a fɔ nin tɛ na kɛ nin jɛmukan in bannen hali don nataw la an bɛna an da don école ko gɛlɛya la hali sisan don an ka jɛmukan filanan kɔnɔ n'a y'an ka bakuruba filanan ye n'o ye élection ye aux États-Unis n'o ye Amérique élection min kɛra sisan fo ka taa se Donald Trump ka segin n'a kana fanga la tuguni ayiwa e ka aperçu yɛrɛ ye jumɛn ye Donald Trump ka segin n'a kana fanga la tuguni États-Unis alors que a wulila cogo min na an bɛɛ y'o ye o ma dogo mɔgɔ foyi la 2020 oui Trump sakili kana États-Unis a kun y'a fɔ mais mɔgɔw kun ma da la parce que mɔgɔ n'i ye mɔgɔ sugu dɔ ye i bɛ kuma sugu dɔw fɔ mɔgɔ t'i sɛbɛ o mɔgɔ fila ye a kun y'a fɔ k'a bɛ na yaya contre Biden a kɛlen ka élection perdu a ko non ale gagné de ko mais k'u y'ale ka victoire bɔsi a la de donc k'a bɛ segin ka na effectivement a seginna ka na a balala mɔgɔ caman na mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ États-Unis dɔn k'u bɛ Amérique dɔn u bɛ Amérique politique taa cogoya dɔn a ma bala olu la parce que kunnafoni minnu bɛ yen n'anw bɛ k'a sɔrɔ an bɛ ka kunnafoni ninnu sɔrɔ jɔn de bolo an bɛ k'a sɔrɔ médiaw de bolo donc média ninnu bɛ jɔn de ka côté la il faudra que an ka hakili jigin o la surtout les médias mainstream la olu caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka défense min ta je pense que olu tun bɛ ka démocrates n'o ye muso in Kamala Harris ka mɔgɔ côté olu tun b'olu de ka faveur la kosɛbɛ ka tɛmɛ Donald Trump kan impartialité ani neutralité ani objectivité n'o bɛ aw yɛrɛ ka kunnafoni di yɛrɛ kɔnɔ bon an bɛ wagati min na crise d'information crise yɛrɛ de bɛ information sira fɛ wa parce que médiaw ka indépendance de plus en plus a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ toujours média filɛ nin ye a bɛ entreprise dɔ de ta don entreprise de ta don donc c'est avant tout une entreprise de presse donc patron dɔ de b'a la patron de bɛ fɛn dɔw commanditer donc a ka gɛlɛn un peu maintenant on tend toujours vers l'objectivité
clan média fait bien pratiquement ou ka ta fan donnendo ka fo buga karsa de fa buga karsa de fa maintenant sondage ou fana min fo yana ka fo ko sondage la karsa de sans fait karsa de sans fait institut de sondage en maye mo be saka institut de sondage et sara donc sondage munu be ke a jogoro ka bon ko parce que a be saka na électorat la sa a be saka mo ba de nyeshima wa kife sondage bu mindi. Maintenant, c'est pas pour que dire qu'il y a un sondage migratoire galon bien fait, mais il faudra que moi qu'on remette en compte. Trump ka victoire, ama bala moi mon mi politique donc soit ni ou Amérique do ama balo la koswe. La sababu que niya jatemina ni wati na Trump nana na chugwa mina ani mo mi ngona no Kamala Harris and Kamala Harris kera candidate e chugwa mina election na donc ati bala mo chamana. Bashta la mekla ka sekima to ni wakati en permettre et Traoré bravo Traoré et rebe muni famia Trump kandala o bolen ko fe ni magaida do la tourner et bolo Trump kandala est-ce que changement Afrique c'est que changement yala ni fin chama jate mine bololo ça fait mo chama mala ka foko africain qui inya shaire ka politique ma folo anu me jemi kono globalisation de fin avec Chine fin avec Inde fin avec directement aba affecté mais akila jigi ka foko ni yaay al Sahara occidental et Maroc souveraineté Maroc a maka gelendoni Union européenne Union africaine est comme tranché là mais depuis Trump a reconnu qu'a fait Maroc tado jamana chama maka Trump suit au bolon ko fait al Trump ka intervention Israël fanani Palestine ni ñonche ay accord mi fenke anyebala amnani jere ko nanani changement chama ay nan bouleverser chama donc mo lu baka fo ko mimi ke États-Unis attend affecté en certes fin chama mi ke États-Unis attend affecté mais politique do ke États-Unis avait bien affecté politique do c'est al Afrique avait bien affecté et le monde fameux Trump la an Trump le bouleversement du mais politique internationale sans fait. Bon, justement quand comment sourire Trump ka analyse c'était prévisible parce que oui Bella Jelemba don aya fort non mais seulement Trump est tellement fort mais ni c'était prévisible 2016 là Trump ni John tu es candidat Joe Biden. Non, 2016. Hillary Clinton. C'était une dame, non? Oui. Bella Jelembe a donc ame wakati ni mkonna la bi Amérique bi romna. C'est-à-dire il y a kuma clé ne faut kuma nyemunye bi. Anga bloku voilà, l'Amérique là, c'est une partie du monde. Amérique on a politique là, change le monde. Munu salota la ija mi ja quoi. Ni jamana info bi, ni jere fo bi, et Amérique on fo bi richufo. Chinois qu'on fait bi. Mais Amérique est pour le ija mi ja quoi. Ou quoi politique quoi volonté politique bibina Bella Jelembe qui Bologna chama ka foko si Donald Trump était au pouvoir s'il était revenu en 2020 que la guerre Ukraine-Russie n'allait pas lui Béafo en 2022 qu'on a tenu et puis Bella Jelembe a donc à fois annoncé dollar et a faut qu'on allait sera fin là que le financement qui ni Amérique beka à lui Ukraine ma allez autant katike. Donc au jume au impact bado il y a comment mon mo fo ka fa nga nyeshanga politiquement beniga vision mais Bella Jelemba donc a fo dien rotation di ala kan kishini gela do yisri no so c'est comme ça ils seront en belle no nyoro la Ukraine ka kelen ko na la baali ka fo gela chamanu Mali dur Afrique dur intérêt fa chamana on rek africain chamaye parce que on oublie nous font le bébé boy Ukraine ko na la donc bref analyse c'était prévu pour nous maintenant 2016 fin Barack Obama des élections qui lui il est 2016 il est démocrate au cas candidat où il y a ni Trump là fin la matière mais 2020 Trump est des élections organisées où il y a ni Joe Biden matière donc 2024 il tourne non autre là on ni muso blatoni OK le gars famille ça dire où il y a d'abord kaba OK très bien non peut-être facteur chama maintenir en compte par exemple Nico Kamala Harris certes musodo mo chiti c'est qu'un changement que la Trump est tché mais est-ce que États-Unis mais mentalité mais États-Unis ani mo kala mais États-Unis Kamala Harris c'est qu'un yedron ka musodo parce que devant muso mi fana do muso ko fait partie de bi muso ko fait vision de bi muso ko fait espérance de bi 30 ans de combat fana de bi mi a maintenir aka fanga ina parce que AF pour placer chama que Trump ma muluke et puis encore anani plan d'odi Amérique certes on fait un alissa en beau mentalité la musodo atna sekabla anyama musodo atna sekabla anyama mais on fait certes mi baraka ko sebe o ye plan certes Trump bunani mi America first Amerique d'abord
et Amérique tɛ kɛ gendarmerie ye diɲɛ kɔnɔ bilen an tɛ bɛɛ financer an tɛ nin kɛ plus encore ne sera ka n ka entreprise développer donc an mana fɛn fɛn di yan n b'a développer. Mais l'exemple est très simple. Trump est élection saba de kɛ a ye fila de kɛ a ye kelen de ci a fila la il était candidat avec qui avec des dames. Et heureusement, ce sont des braves dames. Mais à Tiramou, ça c'était un homme, Joe Biden. Mais alors que Trump il y a des élections organisées 2020 qu'on a là, on a beau au sujet qu'on a là, il y a un fort, la mentalité la démocratie fanga la et puis Amérique a ira mort de là chez eux là-bas il y a la démocratie. Et démocratie. Parce que mouvement de là. Trump yɛrɛ ka victoire la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Amari fɛngɛ ye a wele k'a féliciter bɛɛ y'a ye o kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna et puis Joe Biden fɛnɛ y'a annoncé k'a fɔ d'ici le 20 janvier k'a fɔ passation bɛna kɛ pacifiquement. Trump m'a son moment, on veut essayer k'a ira la k'a fɔ k'u bɛna parce que Trump n'a pas reconnu sa défaite. Kamala y'o fɔ ka Joe Biden yɛrɛ fɛnɛ y'a annoncé mais pour te dire que i bɛ ka kuma min fɔ c'est vrai o idée bɛ muso Amérique kɔnɔna la muso bilalen tɛ kɔfɛ parce que ni Trump yɛrɛ ka élection ta k'a lajɛ a ka chef de cabinet c'était une dame et bientôt et puis voilà a bɛna k'a ka première femme ye chef de cabinet yɛrɛ fɛnɛ présidence kɔnɔna la donc n tɛ ka muso minimiser mais à l'air n bɛ ka mun f'i ye i yɛrɛ ye mun fɔ l'Amérique a ka politique ça pèse sur le monde américain hali n'olu sɔnna est ce que monde tɔw bɛna sɔn k'a fɔ u bɛna muso de bila bi bi in na ka Amérique politique diriger wa. Amérique est opposé est ce que diɲɛ tɛ ni Amérique ye fɛn caman imposé. Parce que bi kana ɲinɛ k'a fɔ bi défi caman de bɛ défi sécuritaire caman de bɛ yen bi mun lielen don diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la guerre Russie Ukraine b'o la guerre Palestine Israël b'o kɔnɔna la a ka ca américains lielen don nin bɛɛ la donc o destin bɛɛ ta k'o bila. Et pourtant, personnellement, comme une position, c'est très difficile que la position affichée, mais en belle bolo peut-être faire un changement et ou bora ka Trumpis ka 4 ans de Trumpis minke allo Trump y bora accord chamana ay position chaman fanata et puis encore et à période d'instabilité ko ou mabola mais maka ebolo et Kamala Harris démocrate ou ka faiblesse qui rajoume des élection ina wa faiblesse ye yoro dama de bakuruba la ka bien yɛrɛ kɔnɔ ne y'a jate minɛ an b'a fɔ ko c'est la droite qui monte maintenant mɔgɔ mulu fasciste dɔɔni bɛ mɔgɔ mulu fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u sinsinnen don u yɛrɛ ka jamanaw kan kosɛbɛ sinsinnen don u ka jamanadenw kan kosɛbɛ i ye faransi kɔni ta ye droite mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ bɛ ka fanga u ye fanga sɔrɔ ya donc ta Trump fana fɛ c'est la même chose et voilà i kɔni i y'a jate minɛ hali anw fɛ yan nɔ an b'a fɔ minnu ma ko nationaliste o an bɛ k'a fɔ ko on est souverain en fait c'est en quelque sorte la droite n'est-ce pas voilà donc il est temps que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko jamana caman bɛ yen mɔgɔw bɛ fɛ ka u yɛrɛ recentrer quoi donc mɔgɔw bɛ fɛ k'u consacrer u yɛrɛ kan Trump ka bi min fɔ ça c'est vraiment une politique protectionniste donc Amérique fɔlɔ et mɔgɔw bɛ ka kɛ i b'a fɔ Trump a sigira diɲɛ de c'est vrai États-Unis président c'est comme diɲɛ président de sigila o parce que bɛɛ kun occupé len don mɔgɔw bɛ k'u ɲɛsin crise la mais américain hakilila ye min ye ce n'est pas le reste du monde la politique étrangère la politique étrangère des États-Unis donc u bɛna na a essayer k'a fɔ u bɛna na diɲɛ tɔ influencer cogo di jamana tɔ jɔrɔlen don la alors que américains jɔrɔlen don min na olu yɛrɛ bɛna se crise minnu b'olu fɛ yen nɔ tel que inflation ninnu chômage ni fɛn ninnu il faut reconnaître que Trump ka wagati la a ye taux de chômage réduit a ka mandat fɔlɔ in na a ye taux de chômage réduit dɔɔni mais problème nana kɛ min ye parce que o kɛna ni crise mondiale de ye Covid mais an y'a ye crise in gérer cogo min voilà donc mɔgɔ dɔ communication na a bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ quoi o de kɛra a ka problème ye fanba ye kosɛbɛ quoi i y'a ye maintenant américains ka Trump ta c'est en quelque sorte démocrates fana ma se ka fɛn de yira u la Biden ka bilan Biden ka cote de popularité binnen don a mɛnna oui mais bilan min b'a bolo c'est défendable il faut dire non c'est pas que ça bilan c'est défendable comment inflation B c'est défendable avec ka fɛn dɔ kɛ américain tugu yɛrɛ min kɔnɔ misali la n filɛ ka kuma ni a ka politique étrangère ye américain n'i y'u jateminɛ u b'a fɔ olu ka mɔgɔw bɛ min na bi ce n'est pas que États-Unis k'a fɔ ko an bɛna na an centrer Ukraine yan fɛ ou bien Moyen-Orient yan fɛ non c'est pas ça les États-Unis olu mɔgɔw b'u yɛrɛ de la olu ka vivre bɛ se ka kɛ olu bɛ se ka vie
vécu quoi chose ou quoi vécu quoi jamana on a sûrement galère sur le journal bien qu'on a problème ouais mais tout ça c'est l'immigration est-ce que les États-Unis doront droit Europe a question qu'il était non donc Trump serait à essayer à ira faire mon rôle depuis maintenant faut la recap kogojo Mexique côté là mais ouais bali donc ni bébé américain on là et Kamala Harris nous flâner il faut dire les États-Unis conservateurs ou fana bien non mon quoi tableau koro we mo mu fa sinsi wo ko be kosbe donc avortement aux questions nous faire be non mo bade be non tara Trump choisi parce que unyete Kamala Harris la ga foko abna segana ni solution nyana ma yo fe non maintenant amibo là Kamala Harris rekara candidature cho mena uma preli uma fenga uma ta primaire ou que ga foko Kamala Harris choisir Biden désistera donc directement démocrate dans Kamala Harris donc tambama c'est ga soro fana ga foko campagne préparée et puis campagne qu'on a Trump veut faire OK communication mo be ay d'abord il va ni bien femme fait arabade ni kera victime et puis mo gora soro Trump tentative d'assassinat mingera là chien fla donc avec mo baden soro ga faro kan ana communication mi campagne qu'on a ya tara do hal magdo qu'on a na data ya rega frikala no fami c'est vrai aka kuma qu'on a il est agressif bon ani Kamala voilà ani Kamala Harris ka débat qu'on a mo akla ko Kamala Harris vina chika ce niveau ma c'est vrai mo chamba fo Kamala Harris gagne débat mais mo akla na chika ce niveau ma amako il a dit là-bas ako débat Kamala Harris kele immigrant maka Japon ou bien chien doux mais c'est des informations erronées non o ya tabolo o barore o kuma nu yere de o de kan America ta boy États-Unis kana malla no e fe na mo mu kuma su nu fo e fe na o lu de mo mandi o ya dina na mo ta to ma mais mo mi o comédie nu faire nu jouer o lu de mo mandi o e fe ya droit donc akera o ko ngara étiquette do de abolo o lege mo ga réciter akera étiquette do yere abolo donc na ni faire nu que généralement abi mo bolo comme si ce n'est rien quoi parce que akera tabolo ya mais personnellement est-ce que bolo Trump est danger de biwa ou bien avantage de do Trump est danger jombulo sur le plan international c'est ça donc mo ga ke ba fo c'est vrai aux États-Unis joro ou le joro ka bo nye tablo atme beka mais avant tout c'est le président des États-Unis d'Amérique donc attaque danger au bolo oui mais sur le plan international anya Américain a sigla américain on est quoi grands électeurs a sur fo mo keme sabal ko n'est-ce pas alors que akuma ko be mo keme flani bi wolon flad la grands électeurs ere mo keme duru ni bi sawa ani shaking donc moi me trafo keme saba no ko soro c'est que américain ou ya choisi de très bien mais maintenant dien wono sisa abuno ko politique conduit to godi marge de manœuvre babolo parce que anya Sénat soro oui Sénat soro wa doni chambre des représentants fana konna na ta sera kain OK wa abi san fala la cour supérieur ma ga mo be yino voilà donc fin chamo be yino abna sega o lawale mais les États-Unis restent tels qu'ils sont mo hakla ko ubuna na barage mo tore non unyabu yara intérêt ubuna na politique agara ikraniyo agara moyen noréo utena na kuwereke mimi taw yara désavantage là. Merci beaucoup. Donc et Traoré dernière question nake et bolo bibina et Donald Trump en tant que président des États-Unis sur le plan international avantage de Doha fengenama de Doha ou bien fenjugu de Doha sur le plan international. Bon, justement, il y a question funny, il y a précisé cette fois-ci. Parce que Trump ou Américain il y a intérêt et puis au Makebi il y a Amérique il est toujours parmi la première puissance mondiale. Doit être au Morubu il est là. Américain mi bien fait que même on finit à voir ko jugara ko juga faut qu'il américain parce que américain mi bien fait que aba rega na fadi nyenyi folo ka sora ka jamana kono dunga la fio manyi no ko jamana kono dunko manyi no ko jamana kono dunga intérêt ko tinyi no ko bien fait fushko kuma te ko lakana ko armée ko la bien kono américain ibu ye ka fo ta kelege mo re de fait mais bien kono kelego kuma olu re fait tuyi donc ba ira ka fo du meta kelela bien mo fait o bolo ka fo bi ka ta bo bolo lo bi ka ta non non o bi ka ta ou yere ka nafa sɔrɔ sira de kɔsɔn
donc comme qu'on a la bibi na Trump américain y a ta parce que kaye défense chama Joe Biden a 100 qu'on a de 2020 quand c'est 2024 qu'on a là serait il parfois que son bilan est défendable mais pour moi ou bien pour les Américains où il y a qu'à fort sinon comment qu'on a la politiquement Trump be propos moutini et ni Trump beta wakati mu qu'on a la na bina américain il dit FMB fama il dit FMB fama Trump également est là Trump est moyen kelemi do era ko fatoro 200 ans le dia ébranlé no capital Kosovo ah wakati na défaite ça et ça c'est impardonnable. Bon pour vous c'est impardonnable mais américain on y a farama nyo yebi kon Amérique a élection là a contesté qu'a fait masse abeta ou ka boka manifestation ngé amaku ka histoire qu'on a là mais Trump a que mais malgré tout amana donc on ko sonye kuma musie électeur munu ya taw ya e ka fo amedoni mina ko bi America politique America économie mo me se ga soulever au Trump dit oui, parce que débat kalama kana fo bon sur le plan international anyo de fois America on y élection ku yere de kama folo amboro qu'on a là maintenant plan international là amba ye ka fo Trump ka côté kun doni no fan chama fait a folo folo e jumeni be ye ka fo John folo a félicité Emmanuel Macron a félicité be la France voilà donc oui souvent au côté be ye fene ka fo communiquer kera ka fo Vladimir Poutine a félicité bela jelen boro kalama donc mais alni do infanatunga c'est la même chose ça allait être la même chose selon vous c'est des le protocole mais bela jelen kon ba kalama ka fo au minimum na fo nya fo kuma kon na la ka fo ko si Donald Trump était au pouvoir américain ou sin donim ke ou be ka kokoroma donim ke Ukraine guerre ko la tike donc plan international l'enjeu est du ka fo Trump ya fo ka fo na le na pouvoir kon na la financement fait be ka bo Amérique kon na la ka do dans des guerres inutiles la ko bébé jo donc nos béjo la ka fo est-ce que ça va pas diminuer la guerre dans le monde ça va pas diminuer parce que nous fait be ka kelege bi akre Israël na akre Ukraine ko grodoma joni ko grodoma jomba e joni bi autant ka de financer guerre fait là autant est lié nos jonna les Américains bon ni Trump ko ka fo lui il va pas rentrer dans ces inutiles guerres là kuma ma bampewa débat ma bampewa quel est fait bana bi gela fait bana bi ne bolo ka fo guerre ko ni a fambay donc Trump depuis amana pouvoir qu'on a là a essayé kan politique nous injecter donc on va essayer de voir maintenant qui assigera kuma muna ya engagement munuta abna ke wa bon migrant ko nous font au lieu débat vraiment on ni frafon au lu kuma nous mana est ce que jamana développer les rêves c'est qui i keke c'est ga immigrant parce que barado bu fi keto tala mais comme Trump ka kuma mo tisega ali a fo avant ka kana me aya la bana to mais do okay yimi fo ali sisa na na libse ga double guerre la dien kono a odi na fa bare quoi na bna jouer donc amoke ka kuma donc maka ka kuma la ba me ke jume tout simplement ne kuma fa fo drone aya fo ko ndate do fin chamana et puis à madame ne bidé par amana fo la aya et accord de chose accord nucléaire ne fin nous fin chamana be ayi électrique bara parce que ale ga jate la c'est la côté quoi ali autant ko la aba fo warkan ale ga jate la aux États-Unis dormant bebo donc to kan mi bo faudra que begi jorobo olu y gendarme ko ko ba tifa ga gendarmerie maintenant Trump et l'Afrique a priorité Mbebo kalaba ko Afrique a priorité maintenant intervenir Sahara occidental là a eu un impact direct non oui oyekuma yo parce que obi Maroc soulager ko fait fin qu'on a maintenant et gana Israël fanaka situation bien bibina France bolen fleninka Sahara occidental est reconnu en tant que territoire marocain oui. Donc tout ça là et bientôt on va voir des États africains au tendances que les ne suit tout donc ko fait anga boyo no kana anga Sahel kona ya sisa et États-Unis ou ka intervention fama ya on fait non ça c'est à travers les aides au bout de même nous que krenger la USA mi flani on fait non ali anga inondation comme mungera ou de même kala donc quoi famba be santé et humanitaire ani donc souvent coopération be sécurité ta fanfala fait donner mais quoi basi famba ndi mais et anga AIC misala AIC président do communiquer que Trump ka élection ka wa est-ce que tu es erreur bon ne ma yi follow mais est-ce que tu es erreur ne ma ça pour dire que en a priorité bataille quoi États-Unis buga partir du principe ni oldo par exemple ni rupture be no ordre constitutionnel là olu minke o de ga fo bon ameni de men en suspend fenge mais par fini o bukla na rétablir anya e France ni Niger ta gara tugo mina
France ni Niger bilalen ɲɔgɔn na o m'u da don a la yɛrɛ mais peut-être u ni Niger États-Unis ni Niger de selen ɲɔgɔn ma donc u ka aide suspend sinon Mali fana ta la u y'u ka dɛmɛ suspend wagati dɔ la coup d'état kɛlen fo ka taa se bandaw ninnu tali